I ni ce i ka o ɲininkali la o diyara n ye kosɛbɛ a kanunen don muso n'i ye kɔnɔ ta eko kan ka kɛ siɲɛ 3 kɔnɔmaya kɔnɔna la eko 3 in bɛɛ n'a a nafa de bɛ ɲɔgɔn na donc an b'o de ɲini musow fɛ n'u ye kɔnɔ ta eko 3 nin o ka se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye donc ko ɲininkali diyara n ye eko fɔlɔ o kan ka kɛ muso depuis i y'a dɔn k'a fɔ i ka laada na waati tɛmɛna ka se kɔnɔ kalo 2 ani tila ma yanni kalo 3 ka dafa eko fɔlɔ kan ka kɛ o kɔnɔna na eko filanan k'a daminɛ kɔnɔ kalo 4 na fo ka taa se kalo 6 kɔnɔna ma o filanan kan ka kɛ o kɔnɔna na eko sabanan o bɛ kɛ kɔnɔ kalo 8 ka don 9 na donc eko sabanan bɛ kɛ o wagati de la o de kanunen don. Ok, o ɲininkali diyara n ye eko fɔlɔ min n'an b'a fɔ muso k'a kɛ yanni kɔnɔ ka kalo 3 sɔrɔ o nafa ye jumɛn a fɔlɔ ye k'a dɔn muso in ka koli tigɛra est-ce que kɔnɔmaya de don ou bien ni fɛn wɛrɛ de don donc k'a dɔn koli tigɛli kɔnɔmaya de don kɔnɔmaya de don est-ce que kɔnɔ nin a bɛ ka taa ɲɛ a cogoya la wa est-ce que problème tɛ kɔnɔmaya in la kɔnɔ nin est-ce que a sigilen don wolodenso kɔnɔna na ou bien kɔnɔ nin a sigilen tɛ denso kɔnɔna na kɔnɔ nin den joli de don den 1 de don wa den 2 de don wa ou bien 3 de ou bien 4 de don wa o bɛɛ bɛ se ka dɔn ni eko kɛra o wagati in kɔnɔna na ani kɔnɔmaya in est-ce que kɔlɔlɔ bɛ a la parce que fiɲɛ dɔw bɛ yen n'a bɛ den na depuis kɔnɔ ma kalo 3 sɔrɔ i bɛ se k'a dɔn ou bien ni kɔnɔ in yɛrɛ n'a ma ɲi yɛrɛ pepewu depuis kɔnɔ kalo 3 ka dafa a bɛ se ka dɔn yalasa fɛɛrɛ ka tigɛ joona yanni problème kana muso sɔrɔ eko filanan min bɛ kɛ o nafa ye jumɛn k'a dɔn kɔnɔ min filɛ na filɛ kalo 4 na den est-ce que a dilan cogoya ka ɲi est-ce que fiɲɛ tɛ den na donc o ye a nafa fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn den bɛ kɛ ji min kɔnɔna na est-ce que ji in hakɛ ka ɲi wa est-ce que ji man ca kojugu ou bien ji man dɔgɔ kojugu ani a sabanan kɔnɔmaya in bɛ yen mais est-ce que bana wɛrɛ bɛ yen ka fara kɔnɔmaya in kan wa souvent dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kɔnɔmaya bɛ yen mais kuru fana bɛ u kɔnɔ ka fara den kan u b'a fɔ min ma kisi ou bien fibrome a bɛ kɛ sababu ye k'olu fana ye k'a dɔn n'a sɔrɔ la u bɛ ka tɔɔrɔ kɛ den na a nafa dɔ fana ye min ye min tɛ diyagoya ye k'a dɔn den cɛ de don ou bien muso de don donc o fana y'a nafa dɔ ye eko filanan ta min ye eko sabanan ta ye min bɛ kɛ kalo 8 kalo 9 o bɛ den dacogoya jateminɛ den nin a bɛ cogo di kunkolo de bɛ ka na duguma wa ou bien den bɛ ka na sen de kama ou bien den dalen don k'a balamini de wa den nin a yɛrɛ bonya bɛ taa kilo joli hakɛ la parce que an b'a fɔ chaque fois ni den poids ka ca ni kilo 4 ye o ye farati ye jiginni na ou bien ni den min kalo 9 dafara mais kilo tɛ kilo 2 ni tilan bɔ o bɛɛ ye farati ye kɔnɔmaya la a bɛ dɔgɔtɔrɔ bila ka ɲinini wɛrɛ kɛ mun na ni den ka dɔgɔ ani tonso est-ce que tonso eko kɛra tonso bɛ den ni bɔda cɛ wa ou bien tonso sigicogo ka ɲi eko laban in bɛ kɛ sababu ye k'o dɔn ani ji min bɛ den kan parce que muso dɔw b'a fɔ ne jigin waati sera waati min u ko ko ji foyi tɛ den kɔrɔ donc ni eko kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o dɔn k'a dɔn fana bana min bɛ k'a to ji tɛ den kɔrɔ a dɔw la a bɛ kɛ sababu ye fɛɛrɛ bɛ tigɛ ka den bɔ joona k'a sɔrɔ tin yɛrɛ wuli kuma ma se parce que ni ji tɛ den kɔrɔ a bɛ den degun a bɛ se ka na ni den taɲɛ fana ye donc nin de ye kuma lasurunya na eko 3 minnu bɛ kɛ kɔnɔmaya kɔnɔna na nafa ni nafa minnu bɛ se ka a kun ye min ye et puis a bɛ se ka nafa minnu se muso ni den yɛrɛ ma bon n ye eko 3 min fɔ o y'a ye mɔgɔ min y'a ka kɔnɔmaya bɛɛ kɛ tɔɔrɔ ma a sɔrɔ o ye kɔnɔmaya ka normal a bɛ ka foyi ma sɔrɔ mais bana dɔw bɛ yen n'o ye muso kɔnɔma sɔrɔ i n'a fɔ tension walima diabète ou bien dɔw bɛ yen ji bɛ se ka bɔn u kan eko 3 ninnu kɔfɛ o 3 ninnu ɲɔgɔn cɛ eko wɛrɛw bɛ se ka kɛ tuguni yalasa k'a dɔn bana min bɛ ba la est-ce que a bɛ ka tɔɔrɔ se den ma est-ce que a bɛ ka den bali ka bonya est-ce que den degulen tɛ kɔnɔmaya la donc eko wɛrɛw bɛ se ka kɛ a ka ca eko bɛ kɛ min na ni tension bɛ ba la
o écho dɔw la i b'a sɔrɔ tile 15 tile 15 a fɔ ko muso ka écho kɛ k'a lajɛ ni dɔ bɛ ka fara den poids kan donc écho wɛrɛ bɛ se ka kɛ ka tɛmɛ écho 3 nin kan n'a sɔrɔla ni tɔɔrɔ wɛrɛ bɛ ba la. ok i ni ce o ɲininkali la. bon mɔgɔ caman b'a ɲininka docteur ne ye écho dɔ kɛ kunun écho ko ne ka taa dɔ wɛrɛ kɛ bi écho cogoya tɛ kelen n y'a fɛ écho min bɛ kɛ laban in na o bɛ pour ka den bonya a dacogoya ani tonso ni ji de lajɛ mais ni tension bɛ muso kɔnɔma na tension bɛ joli sira de fɛ a bɛna joli sira de fɛ donc joli dɔ de kan ka bɔ tonso la min bɛna den na yalasa den ka balo mais ni tension bɛ ba la a bɛ jouer o joli kan joli tɛ circuler normalement Doppler kɔrɔ de ye k'a lajɛ joli min bɛ tɛmɛ tonso la ka na den na est ce que joli in bɛ ka tɛmɛ normalement est ce que gɛlɛya bɛ a tɛmɛli la ni kɔnɔ ye wagati dɔ sɔrɔ et que lajɛliw y'a jira k'a fɔ joli min bɛ tɛmɛ tonso ni ba ni ɲɔgɔn cɛ den ni ɲɔgɔn cɛ joli tɛ ka circuler normalement joli tɛ donna barajuru fɛ normalement ou bien joli tɛ ka se den kunkolo la normalement o bɛɛ bɛ gɛlɛya de jira k'a fɔ n'i ma fɛɛrɛ kɛ ka den bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na a bɛ se ka to a la o de ye échographie Doppler kɛli nafa ye surtout kɔnɔ laban na. bon Doppler den ta fanfɛla la yɔrɔ a bɛ lajɛ yɔrɔ 2 de da ka caya o ya joli min bara yɔrɔ ani den kunkolo donc chaque fois que ni écho nin kɛra n'a y'a jira k'a fɔ joli min b'i ka tɛmɛ bara yɔrɔ fɛ a bɛ ka tɛmɛ ni gɛlɛya ye u b'a fɔ ma résistance n'o gɛlɛya bɛ yen o joli tɛmɛni na a bɛ fɔ ko écho min Doppler la ko bara joli min bɛ tɛmɛ bara yɔrɔ la o man ɲi ou bien n'u taara kunkolo yɔrɔ ta joli min bɛ tɛmɛ kunkolo la ne y'a ye k'a fɔ o fana bɛ ka tɛmɛ ni gɛlɛya ye a fɔ den a ka bana bɛ niveau min na sisan a bɛ ka jouer hali kunkolo yɛrɛ kan donc u b'a fɔ ma résistance cérébrale Doppler cérébral ni o fana gɛlɛya bɛ yen a bɛ fɔ Doppler ni a man ɲi n'an ma fɛɛrɛ kɛ den bɛ se ka to a la o ye tiɲɛ parce que depuis n'an bɛ écho kɛ a bɛ fɔ muso ye écho ye lajɛlikɛlan de ye c'est comme i bɛ dibi la i ye torche ta ka yɔrɔ éclairer souvent torche yelen tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ ye mais i ɲɛsilen bɛ fan min ma a b'i permettre k'o ye donc yɔrɔ dɔw bɛ yen c'est que i tɛ se k'o ye a dɔw bɛ dépend den yɛrɛ dacogoya fɛ den dacogoya fɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen i tɛ se k'olu ye donc i bɛ se ka o gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ a la i b'a fɔ bon ne ye fɛn minnu ye kɔni olu bɛɛ ka ɲi donc mais yɔrɔ dɔw bɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen ne ma olu ye n tɛ se k'a fɔ fiɲɛ tɛ nin yɔrɔ la ou bien fiɲɛ tɛ nin yɔrɔ la n'i ko écho la sisan i ka den bolokɔni den 10 bɛɛ jate souvent a ka gɛlɛn souvent i b'a sɔrɔ den kɛlen bɛ k'a bolo kuru donc e tɛ se k'a bolokɔni den 10 bɛɛ jate ne ko bolokɔni den 10 dafalen don n'a wolola i b'a sɔrɔ 9 don ou bien 11 de don souvent i t'a ye o problème min ye den sexe ko fana cɛya ni musoya ye c'est pour que n y'a fɔ n ko écho filanan min bɛ kɛ i bɛ se ka den cɛya ni musoya dɔn a la mais farati dɔw ye min ye ni barajuru bɛ den woro ni ɲɔgɔn cɛ souvent a cɛya ni musoya dɔnni bɛ se ka gɛlɛya donc n'i ma a ye ka kɛrɛnkɛrɛn i man k'a fɔ muso i b'a ne ye min ye a bɔnni bɛ cɛ fɛ mais a bɛ se ka kɛ o tɛ parce que barajuru ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ mais n'i y'a fɔ mɔgɔ ye k'a fɔ e den ye cɛ ye mais n'a jiginna n'a kɛra muso ye a bɛ se ka na ni hali den tin cogoya bɛ se ka jouer o kan parce que a tigi sigilen bɛ n bɛ ka den cɛmannin de kɔnɔ musomannin nana di yan donc chaque fois que écho n'i y'a kɛ n'i ma sexe ye i kana fɛn sɛbɛn i bɛ se ka rendez-vous yɛrɛ di muso ma n'a bɛ fɛ ka den cɛya ni musoya dɔn a ka na pour que k'a lajɛ k'a fɔ vraiment muso de don ou bien cɛ de don mais den dɔw bɛ yen a tɛ ye yɛrɛ pepewu i bɛ écho kɛ siɲɛ 3 siɲɛ 4 chaque fois que ni muso nana den bɛ position min na tu ne peux pas être sûr k'a fɔ réellement ni cɛ de don ou bien ni muso de don o cas dɔw bɛ yen surtout den minnu bɛ sigi bɔbara kan i b'a sɔrɔ sen kurulen don k'a don bɔbara nin kɔrɔ i b'a fɔ n'i bɛ seli la i bɛ sigi sen kan cogo min donc o la i tɛ se ka sexe ye tant que den ma sen foni i tɛ se ka ye donc o dɔw bɛ se ka na ni gɛlɛya ye sexe yeliko la ni écho kɛra surtout n'a dɔnna joona o de y'a to n b'a fɔ n ko écho fɔlɔ-fɔlɔ n'a kɛra yanni kalo 3 ka kɛ fiɲɛ dɔw bɛ yen i bɛ se k'olu ye surtout kunkolo ta fanfɛla la i bɛ se k'a fɔ vraiment den kunkolo ma dilan ka ɲɛ dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ kunkolo kolo yɛrɛ t'o la u b'a fɔ olu ma anencéphale zɛmɛ bɛ yen mais kolo t'a la kunkolo zɛmɛ dɔrɔn de bɛ ji la n'i y'o ka modèle ye n'o den modèle wolola a tɛ se ka balo cogoya si la dɔgɔtɔrɔ ka baara ye jumɛn k'a ɲɛfɔ muso
a n'a cɛ ni cɛ tɛ n'a ni mɔgɔ min bɛ yen k'a ɲɛfɔ ɲɛna an ye écho kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ni fiɲɛ de b'i den na fiɲɛ dun dɔnniya bɛ cogo min na sisan diɲɛ kɔnɔ pour le moment fura tɛ a la k'a fɔ ko ni den wolola k'a bɛ se ka furakɛ den mana wolo cogo o cogo a cayalenba ye tile dama dama a tɛ balo bon kɔnɔ dun ma taa ɲɛ fɔlɔ an bɛ kalo 3 ou bien an bɛ kalo 4 na an ka jate la ni kɔnɔ modèle fɛɛrɛ de bɛ kɛ ka kɔnɔ nin bɔ yen yani a kana taa ɲɛfɛ parce que a mana taa cogo o cogo a tɛna kɛ den ye donc ni an y'o fɔ parents ɲɛna a dɔw caman bɛ yen u bɛ sɔn an ka kuma fɔta ma a b'a fɔ docteur aw de kalan kɛ n'a ko tan an sɔnna ni fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ ka den bɔ yen an ka bɔ yen mais dɔw tɛ sɔn u b'a fɔ ko ala de y'a di donc ala de bɛ a ko tɔ fɛ donc e tɛ se ka muso diyagoya k'a fɔ i den fiɲɛ b'a la a tɛ balo f'an ka bɔ yen tant que a yɛrɛ ma sɔn bi jamana sariya tɛ se k'i bali o kɛli la i tɛ se ka mɔgɔ si diyagoya ka furakɛli kɛ a la n'a ma sɔn furakɛli min ma donc o de ye o situation cogoya mais dɔw bɛ yen a bɛ dɔn o b'a sɔrɔ kɔnɔ janyana kojugu i b'a sɔrɔ kɔnɔmaya daminɛ bɛɛ la a ma écho foyi kɛ donc lajɛli fana n'a ma dɔn fo kɔnɔ kalo 8 kalo 9 u nana ye k'a fɔ ji bɛ kunkolo kɔnɔ a ka bon kojugu ou bien den kɛrɛ yɛrɛ formelen tɛ ka ɲɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kɛrɛ bɛ kɛlɛmana yɛrɛ la ou bien den kɔnɔbara yɛrɛ si ma datugu a bɛɛ nugu bɛɛ bɛ kɔnɔna na o fiɲɛ mana ye kalo 9 na tu es obligé ka a fɔ ba ɲɛna nin ko a ma dɔn joona den kɔni hali n'a wolola a tɛ se ka balo ou bien hali n'a bɛ balo a ka balo bɛ kɛ gɛlɛya la mais fura tɛ yen sisan k'a fɔ k'an bɛ kɔnɔ nin kɔni tiɲɛ an bɛ dɛmɛ de kɛ i bɛ se ka jigin cogo min k'a sɔrɔ a ma tɔɔrɔ lase i ma jigin dɔw bɛ se ka kɛ opération de bɛ kɛ parce que ni den kunkolo ka bon hakɛ dɔ la a tɛ se ka tɛmɛ mais ni kunkolo bonya tɛ ni fiɲɛ yɔrɔ de don caman bɛ yen an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que muso ka se ka jigin k'a sɔrɔ ma kɛ ni opération ye bon ni den bɔra a bɛ jira pédiatrie la n'olu bɛ se ka furakɛli min kɛ a la ani minnu bɛ denmisɛnninw opérer a bɛ jira olu fana na n'u bɛ opération cogoya min bɛ se ka sɔrɔ a la donc o de ye gɛlɛya souvent bɛ se ka min rencontrer bon fɛn min de don a tɔɔrɔba de bɛ muso yɛrɛ kan ni e kɔnɔma don bɛɛ bɛ kɔnɔ ta yalasa i ka jigin ka den ɲuman de sɔrɔ bon n'a nana fɔ e ɲɛna k'a fɔ den bɛ la fiɲɛ bɛ a la hali n'a i jiginna a tɛna balo souvent a bɛ jouer caman hakili kan dɔw bɛ o tɛ sunɔgɔ tuguni u yɛrɛ bɛ siran bon an bɛ jamana kɔnɔ o musow souvent décision ba t'u yɛrɛ bolo cɛw de bɛ décision ta hali n'a ka modèle kɛra ni cɛ welela tant que cɛ ma sɔn souvent muso tɛ se k'a fɔ ɔhɔn ne sɔnna a k'a den bɔ n kɔnɔ donc o bɛ kɛ gɛlɛya caman ye souvent cɛ ni muso yɛrɛ cɛ ou bien muso balimaw ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ décision dɔw tali la mais a bi muso de ta ye a kɔlɔlɔ fanba ye parce que ale de bɛ ka kɔnɔmaya degun kun n kɔnɔma de don n bɛna taa fɔ kalo 9 mais a fɔra ɲɛna k'a fɔ hali ni jiginna kalo 9 den tɛ balo ou bien a banabaatɔ de bɛna kɛ a bɛ se ka sa dɔgɔkun kɔnɔna na ou bien kalo kelen a wololen kɔfɛ a bɛ se ka fatu min ka nin sɛgɛn kɛ mais a laban foyi den tɛna kɛ n bolo donc a bɛ jouer caman ka hakili kan et a bɛ se ka kɛ gɛlɛya fana ye so kɔnɔna na ou bien furu kɔnɔna na bon écho ye mansin ye dilanni cogoya la a tɛ tɔɔrɔ se mɔgɔ a bɛ n'a fɔ ni n taara n photo ta yɔrɔ ni star bɛ bɔ sisan journaliste 100 bɛ se ka na o bɛɛ b'i photo ta mais a tɛ foyi kɛ i la donc écho bɛ n'a fɔ appareil photo de donc n'i y'a da kɔnɔ kan a bɛ kɔnɔbara kɔnɔna photo ta pour que e k'a ye c'est vrai que nafa tɛ a kɛli la parce que hali n'an yɛrɛ bɛ muso dɔw ka peseli kɛ kalo kalo n'u nana consultation na docteur i tɛ papier di an bɛ taa écho kɛ n b'a fɔ ɲɛna madame e ye écho min kɛ kalo tɛmɛlen ani i bɛna min kɛ sisan a bɛɛ ye kelen nafa foyi t'a kɛli la mais dɔw hali o la u b'u dɛn u yɛrɛ ma ka taa écho kɛ ten c'est vrai que a tɛ tɔɔrɔ se den ma mais a bɛ se ka degun de kɛ e yɛrɛ ma i bɛ taa écho kɛ mais nafa foyi t'a kɛli la parce que écho ale tɛ n'a fɔ radio tɔ ninnu mɔgɔ min bɛ an bɛ radio min kɛ disi ni fɛn ninnu ta olu bɛ jouer adamaden kan mais écho kɛli a tɛ tɔɔrɔ lase farikolo ma mais degun min bɛ fana kɛra écho yɛrɛ tan kɛli o degun min bɛ k'i kan sinon a tɛ tɔɔrɔ se i ma. Nse an sɔgɔma ya dɔ ma tembele ne bɛ tobili sɔgɔmada in na mun bɛ boli échographie kan autrement dit muso bɛ radio min kɛ kɔnɔbara la est ce que e yɛrɛ b'a dɔn fɛn min don wa ayi
e t'a dɔn fɛn min don maintenant est ce que i b'a a nafaw dɔn a nafa ye jumɛn i bɛ se ka min fɔ an ɲɛna la Ay ne ma kuma fɔ fɔlɔ e t'a nafa foyi dɔn e ye échographie joli kɛ e kɔnɔ yɛrɛ bɛ kalo joli la sisan e ka jate la ne ka jate la kɔni kalo 8 dɔɔni e ye écho joli kɛ 2 ni écho 2 de kɛ awɔ ni kɔnɔya joli 6 kɔnɔya 6nan donc 5 minnu tɛmɛna est ce que e tun bɛ écho dɔw k'a kɔnɔna la awɔ n ye écho kɛ 1 ta la i ye écho kɛ 1 de ta la awɔ o kɔrɔ e tɛ peseli matarafa awɔ ne bɛ taa peseli la peseli la écho ɲininkali bɛ kɛ o o y'a sɔrɔ an bɛ fɛn place awɔ ok d'accord mais écho e ye écho 2 minnu kɛ jumɛn fɔra e ɲɛna olu écho ninnu kan mun kɛra yan sisan ko baasi tɛ den na baasi tɛ fɛn la baasi tɛ ba la baasi tɛ den na awɔ hali n'a dan'o ma o tɛ kun ɲumanba dɔ yan awɔ d'accord i ni ce i ka jaabiw la awɔ